Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi septembre kalo tile 21 san 2023 Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ kunnafoni min b'a lase aw ma tɛnɛn fo ka taga se juma ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati ye o cogoya la kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi san 2023 kana se san 2024 samiya ma a yera k'a fɔ an ka dugu dɔw la ni o bɛ tali kɛ Kucala Segu ale ni Sikaso kan ko samiya kɔni ɲana yen nɔ kosɛbɛ fɛn min ye chambre d'agriculture ɲɛmaw ye sa ni o ɲɛma ye Seku Kulubali ye ale y'a yira k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ san daminɛ la u ye gɛlɛya dɔw ni ka olu sɔrɔ ko nka u sera ka o gɛlɛya ninnu ni ka kunbɛli sɔrɔ u la kaba kunfɔlɔ minnu ni olu bɔra ko bɛɛ lajɛlen kɛra ɲuman ye ka taga se kenige ɲɔ o ni kɔɔri ma ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ɲana ni dugu kofɔlen ninnu kɔnɔna la. Jalola dugu ni ale bɛ Maɲina sigida o la a sugu kɔni u ye ale kolomokari septembre kalo tile 19 san 2023 min ni u y'a jɔ a bɛ san 1 bɔɲɔngo bɔ bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a jɔra sɛbɛnwari miliyɔn 48 la sugu in yɛrɛ kɔni maaw kun bannen don ni ka taa u sigi sugu kɔnɔna ye o la Jalola musow kɔni tun bɛ kilomɛtiri caman ni ka o de taama ka taa sugu ni ka o jɔ Maɲinakaw olu fɛ yen nɔ nin kɔni kɛra nisɔndiyaba ye dugulamaw olu bolo k'a sababuya kɛ sugu yɛrɛ dayɛlɛla don min na feerekɛlaw ani sannikɛlaw kɔni kɛra ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lafa. Balofɛn caman o kɔni taara ka di muso firiyabagatɔw ma minnu n'olu cɛw kɔni tora an ka faso kumabɔli la ni o ye finitigilakaw ye ka i dugu o kɔnɔna la sa ni balofɛn 5 ma septembre kalo tile 19 a balofɛn bɛ tali kɛ malo sugaro ale ni tulu a bɛ tali kɛ semaine nationale de réconciliation tako 2 o kɔnɔna la. To min y'a ale ni ɲanfoyi la fɛn min ye carte biométrique n'o ye an ka bugunatigɛ sɛbɛn ye ale dili kɔni daminɛna dɔgɔkun kɔnɔna in o la tomiyakaw olu fɛ yen nɔ nka dugulamaw kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye carte in dile sa ko ale ka suma dɔɔni ɲanfoyilakaw olu fɛ yen nɔ nka carte min a bɛna di sa ale bɛ tali kɛ u ka sigida 12 o kɔnɔna la a n'a a lamini a ɲɛma ka fɔ la sa ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko carte biométrique 1542 o de kɔni bɛna tila maaw olu ni ɲɔgɔn cɛ nka maa kɔni tɛ ka bɔ nin wagati in na ka taa carte ta u bɛ ka bɔ kelen-kelen. Jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya hukumu o kɔnɔna la sa ala ni an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw olu sababuya la sa kabi u kɔni sigira fanga la fɛn min ye kɛlɛkɛ pankuru ye ka taga se bolimafɛnw bilen do olu ma drone o n'a a ɲɔgɔnna wɛrɛ an ka finitigilakaw kɔni ye san sɔrɔ banbagaci wale tigilamaw ka halisa u bɛ ka san sɔrɔ u kan ni ka taga a fɛ fɛn min ye opération Maliko ale ni kɛlɛtigi ni tile kura ye sa olu kɔni ye dankari banbagaci wale tigilama caman na colonel Asimi Goita sigilen fanga la ani sisan ni ɲɔgɔn cɛ sa
u ye dankari banbagaci wale tigilama mun na san 2022 o kɔnɔna la sa o bɛ tali kɛ banbagaci wale tigilama maa 1880 pisegin ani kɔnɔntɔn o de la u ye maa 10 bɔɲɔgɔnko ni ka olu kɔni wele lase olu ma janvier kalo kana se mai kalo ma san 2023 banbagaci wale 7 u ye dankari olu ka bunahadamadenya la u ye maa 261 ni ka wele lase olu ma tɛnɛnkun sofara boni duanzan banyangara tesita an sɔngo ale ni yɔrɔ wɛrɛ olu la an ka fintigilakaw ye banbagaci wale 65 ni ka olu bɔrɔ u ni na maa 42 u ye wele lase olu ma o kunnafoniya dira janvier kalo tile 25 san 2023 u ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma o fɛ ale y'a yira k'a fɔ ko u kɔni ye bɔliko 62 ni ka o de kɛ opération kɛlɛtigi ale ni plan maliko ma olu fɛ février kalo o kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ k'u ye banbagaci wale maa 153 ni ka dankari olu ka bunahadamadenya la maa 79 u ye wele ni ka o lase u ma u dagayɔrɔ 15 u ye olu bɛɛ lajɛlen ni ka olu tiɲɛ u ka maramafɛn caman u ye o minɛ la ka taga se u ka bolimafɛn dɔw yɛrɛ ma u ye olu fana ni ka olu tiɲɛ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kurantigɛ banbali kɔni ale kelen don ka mɔgɔ caman ni ka o kamana ga an ka faba kɔnɔna na min n'a kɛra sababu ye ka maa caman ka sɔrɔ sira ka dan sigi o la o de kɔnɔna la sa an ka minisiriw ka sigili kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale kɛra sababu ye ni ka EDM ɲɛma k'ale kɔni wuli ka bɔ a nɔ la ni o de kɔni tun ye Kuresi Konare ye ale bɔra a jɔyɔrɔ la a y'a sigiyɔrɔ di maa min ma sa o de Abdoulaye Djibrila Diallo ye ale ye ingénieur chevronné ye. San 2023 kana se san 2024 walantaw kɔni olu kan ka daminɛ octobre kalo o daminɛ la kalanso minnu bɛ yen nɔ ni o ye kɛnyɛrɛ ye kalansow ye olu kɔni welewele ni ka o lase an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ma ni o ye colonel Asimi Goita ye k'a k'a lajɛ ni ka dɛmɛ don olu ma ka sababu kɛ ni wagati in na olu ka kɛnyɛrɛ ye kalanso ninnu kɔni bɛ gɛlɛyaba o de kɔnɔna la. An ka jamana cɛmancɛ bolo yan fanfɛla la baganmara kɔni bɛ ka gɛlɛya ye nɔ kosɛbɛ ka sababuya kɛ lakanabaliya o ye baganmara o kɔnɔna sa banbagaci wale tigilamaw kɔni bɛ baganmaralaw ni ka olu ka bagan ka o suɲɛ ka taga ni a ye a yirala k'a fɔ ko u ka bagan 200 bɔɲɔgɔnko ni ka o de suɲɛ an ka finitigilakaw kɔni bɛ ka u dɛmɛ nin wagati in na u ka baganmara o kɔnɔna la u y'u dɛmɛ fana ka se ka u ka bagan caman fana ka o minɛ. Adama Sangare ni ale ye an ka faba o mairie ɲɛma ye ale kɔni welela kunu kiritigilamaw olu fɛ min ni a kɔni taara ka taa wele ka o jaabi Adama Sangare ni wagati na ale kɔni bilala kiritigilamaw olu ka bolo kan ka sababuya kɛ ko fɛn min ye an ka pankuru jigi kɛnɛyɔrɔ sira minnu ni olu feerela n'a y'a dugukolo sa ko a kɔni fana sen bɛ o dugukolo feere koɲɛw la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Nigerikaw ka jamana o kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ min ni finitigilakaw kɔni ye dansigi ale ka fanga la a bɛ kalo 2 bɔ ni wagati in na ni o ye Mohamed Bazoum ye a ye damakasi sɛbɛn ni ka o don West African Curaçao o kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ a ka labila ni ka bɔ finitigilakaw olu ka bolo kan ani ka jamana ni ka ale fanga segin a nɔ la o de kɔni ye Bazoum ale ka laɲini ka sababu kɛ kabini wagati min na ni finitigilakaw kɔni ye dansigi ale ka fanga la a bɛ o finitigilaka kelen olu ka bolo kan. Kɔrɔbarikaw ka jamana o kɔnɔna la u ka jamana marabagaw kɔni ye u ka malo ka taga se u ka soro labɔli u ka jamana kɔnɔna la u ye o jɔ ni wagati in na kabi septembre kalo tile 18 san 2023 bɛna to sen na fo décembre kalo tile 31 san 2023 ka sababuya kɛ gɛlɛya minnu ni o bɛ diɲɛ kɔnɔ ni wagati in na o kana kɛ sababu ye ni ka dɔ fara olu kan ni fɛn ninnu olu sɔngɔ kan Sulemani Jarasuba ale y'u ka ministre min ni ale ɲɛsinnen don u ka jago ko koɲɛw ma ale ye ni kunnafoni ye ni ka ale di. Mali kunnafoni jabaran najabaw ni kunnafoni damadama de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye tunga lafiya min ni a nalen don tungarange olu lafiyali kama maa min bɛ yen nɔ ko terrain de bɛ i bolo maa min de bɛ yen nɔ sa k'i bɛ fɛ ka terrain sa terrain bɛ tunga lafiya bolo banakɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain kelen-kelen bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo 573 euros bɛ kalo 12 ma walima kalo 18 382 euros bɛ bɛn kalo 18 ma o kuma la sa terrain yɛrɛ ale sɛbɛn wari 4,000,000 ani 100,000 ni kila terrain sara la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko terrain bɛ aw bolo aw bɛ fɛ ka a jɔ tunga lafiya kɔni aw lafiya o yɔrɔ la ka sababu kɛ tunga lafiya ka san 2024 tɔn ni o ye Paris o tɔgɔ sɛbɛn olu
olu damnena villa simple ale million mugan ani wɔɔrɔ a tɔn wari 580 euros étage duplex ale million binani ani fila a tɔn wari 780 euros yɔrɔ an bɛ se ka fɔ ko kɔni diboy e maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement de ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ banakɔrɔnkaw fɛ yen nɔ appartement in ale sɔngɔ ye million mugan ani naani ye i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara fo san naani 720 euros tunga lafiya kɔnɔna na tunganakɛw olu lafiyali kama aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan